جب على عباده حج بيته الحرام من استطاع إليه سبيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وحافظوا على دينكم من جميع جوانبه، لقوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بلا ممسد دافع بتكيدو تنوب عليه عالمي ناي أكسو هجلي أيه واجبيا muminuka na fara alaka jonya kerengerele kodo abadihi almu'minin aka jon muminu de kodo ambe sharia wa alaka kilibandiyaka ka sharia alakira ka chineyaka ka kishinne machama ina alafa ko jidi alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana sodungu ana jenyon ani ma sona katukuno fe chenga fuka tashi alqiyama sanga selima ka tanu kura ya alai. Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakal shukru kulluh wa ilayka yurja'u al-amru kulluh anta kama athnayta ala nafsik jalla wajhuk wa azza jahuk taf'alu ma tasha'u biqudratik وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أنيك يا فين يا علف نستغفر الله ونتوب إليه نستغفر الله ونتوب إليه. اللهم اغفر لنا وتب علينا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وكاك ويلبلا ويلدكان قردو أسلام ما أمبد مكاكا ولد كامنا أنغسر عليه أنغسر الله تعالى أني كأن الدين كلشي أفابفه على يديني أنفه. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة أو منغوكو ألي من يرى أو من درى على لا أيدو أسلاميا la abede kudu aka kwafa aslamaya bela aka na aslamaya ke fen wuluma tay kwa ba tomotomo ni abara mununtari jimisrafe ibi chesri ulufe ne mimati jimisrafe ibulu bulu kofe mine o te aslamaya kechkoy aslamaya de dine ni ku bala iba bedela ni min kuma sira bi cɛsiri o fɛ. O kumana an bɛ min kuma na n'an y'a kuma kun kɔri dongo o ye hiji ye. Ala ye o nɔgɔya maa minnu ma ka d'a kan Ala ye hiji fɔ kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn a ye istita'a de fɔ ka fara a kan ko ni min sera ka sira sɔrɔ ka se alikaaba ma o kumana Ala ka so hijili o bɛ k'o tigi ma wajibi ye. Alakira ka hadisa o fana bɛte sallallahu alaihi wasallam kuma o kuma ni asilamɛya jɔsenw jatera ni da sera hiji ko kuma ma se bɛ tugu ale la tɛ fɔ ten dɔrɔn ko hiji ye wajibi ye
silamɛ bɛɛ ka fɔ de ko man istata'a ilayhi sabila ko ni min sera ka sira sɔrɔ ka s'a ma donc an ye hijidenw an ye kuma kunfɔlɔ kun tigɛ u ye hali bi o kuma tɔ don ka hijidenw bilasira ni ladilikan la kunbaba dɔw ye hali n'o y'a sɔrɔ kutuba tɛ se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bil isharati labibu yafhami n'i bolo si hakilima yɛrɛ b'a tɔ faamu hijide ka baaraw la kɔrɔtalen min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan hiji yɛrɛ baara fanba o ye fɛn fila ye ni hijiden bɛ hijiden tɔw dan o la i y'u dan ka d'a kan bato ninnu hiji wo seli wo sun wo jaga wo a bɛɛ b'a kɛ kɛcogo kelen na kuma dɔw la nka a ka baraji ni ɲɔgɔn cɛ bɛ komi kalo ni dolo o bɛ kɛ ka sanga mɔgɔw ka cɛsiri hakɛ ma ala ka fusamaadiya kɔfɛ i ni maa dɔ bɛ hiji ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ hiji manasiku bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a bɛ hôtel kelen na a bɛ manasiku bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa taayɔrɔ o taayɔrɔ la a ye ziyaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye arafa kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye musdalifa kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye mina kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ si ɲɔgɔn fɛ a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ nka a ka hiji barajiw tɛ kelen ye dɛ a ka hiji barajiw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛ komi kalo ni dolo bali dɔw yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la hijidenw nɔfɛ a baara yɛrɛ ma minɛ ala k'an ka hijiden bɛɛ kisi a ma dɔw bɛ nin bɛɛ kɛ k'a ban a yɛrɛ ma se bɛ ala yɔrɔ k'a hijira bali ko dɔw yɛrɛ mana fɔ labayika k'a bɛ fɔ de ko ayi yan dɛ laminɛni tɛ e ye yan i ni ne ala tɛ mago t'i la mago t'i ka laminɛni kan na e t'o mɛn nka o de bɛ kɛ ka kɛ k'i jaabi yàrá bɛ ala ka n'o ye an ka hijiden na wala silamɛya baaraw maa b'i cɛsiri i bɛ baara min kɛ a kɛcogo ɲuman ala b'a fɛ a ka kɛ cogo min na i k'i cɛsiri o fɛ ani ka hami baara minɛni na o hami in dɔgɔyara maa caman na bi hiji dama tɛ i b'a ye anw ka baara ɲuman fanba kɛ mɛ komi n bɛna daga bɔ n yɛrɛ dala dɔrɔn hali maa caman ka seli bɛ ten maa caman ka sun bɛ ten nka ko in doni jigi ka bɔ n kunna dɔrɔn k'a bila nka ala ye min fɔ muminiw na muminiw tɛ ten dɛ ko muminiw ala y'u bila min na u b'a kɛ u seko damajira bɛɛ la k'a ɲɛ nka o bɛɛ kɔfɛ u jɔrɔ bɛ n'olu sera ala ma ye baara in minɛna ala yɔrɔ wa taara a ma minɛ de o dusukun kami-kami de don n bilala min na a ɲɛna wa taara a ma ɲɛ de o de y'a to mumini bɛ to cɛsiri la fo saya k'a sɔrɔ ka d'a kan ale hakilila tɛ tigɛ kuma si mumini ɲuman bɛ ten hakilila tɛ tigɛ kuma si ka d'a kan kuma bɛɛ ale ye min kɛ a jɔrɔ bɛ o minɛna wa taara a ma minɛ de mumini bɛ balo ten o de y'a to baara ɲuman minɛni taamasiyɛn dɔ ye dɔnnibaw yɔrɔ ka baara ɲuman wɛrɛ tugu a la maa min jɔrɔ bɛ kɔrɔlen minɛbaliya la a minɛna wa a ma minɛ o t'i sigi k'i bolo fila da sen kan ka d'a kan mun ka teli ka maa sugu la k'i ɲinɛ k'i lafu ka bɔ baara ɲuman kura ma o de ye sɛtanɛ k'a na i la k'a min i la k'i ye dɔ kɛ sa o i ye dɔ kɛ sa o a fɔra ko hiji minɛnen sara ye alijinɛ ye e m'a ye i hijira a fɔra ko n'i ye sunkalo sinki juruw bɛɛ bi yafa n'i ye sunkalo joli ye a fɔra n'i ye kuranɛ kala k'a jigin i bɛ nin sɔrɔ nin baraji hakɛ sɔrɔ e ye katimu joli kɛ ayi silamɛ t'a mérité dɛ e bɛ jɔrɔ nin bɛɛ la ne ko u bɛɛ na ala ma de wa ala sɔnn'u na wa nka n'o bɛ jɔn hakili la dɔ bɛ fara i ka cɛsiri kan o kumana an bɛ farankan min kɛ don ko kuma kuntigɛ kan o ye k'a fɔ hiji baaraw la belebele fɛn fila don a fɔlɔ o ye ala kosuma ye a filanan o ye ala wele ye fɔlɔ in o ye ala diɲɛ ɲini n'a ye an yɛrɛ ka adamadenya fɔcogo la an bɛ se k'a fɔ k'o ye ala niyɔrɔ ye n'o tɛ an bɛ ko in bɛɛ de k'an yɛrɛ ye man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha nka ala kosumani ka ala majamu ka ala bonya jira ka alahu ta'ala ka kɔrɔta fɔ ka ala majamukanw fɔ o ye hiji baara fanba kelen ye a tɔ fankelen dɔ ala ye dayɛlɛ i ye k'a fɔ i bɛ dugawu jaabi yɔrɔ la i bɛ dugawu jaabi kuma na n wele
i mago ɲini fɛ i lahara mago i diɲɛ mago n b'u dilan hiji ye nin fila de ye dɛ ni maa min y'i dan nin na a y'i dan dɛ o tuma na n'an bɛ hiji kɛyɔrɔ la i bolo bɔlen i ka du baara bɛɛ la i bolo bɔlen i ka baarada baara bɛɛ la ka bɔ i ka jamana kɔnɔ ka wuli fɛn min kama i k'o ko kɛ i sɛbɛ ye i k'i ɲɛsin o baara ma hijide k'a dala gese kɛ ala kusuma ye dugawu jaabi yɔrɔ minnu fɔra n'a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ko yan dugawu jaabi ka di o ye ala yɛrɛ de ka sabantiya ye a b'a kɛ cogo la cogo min ka d'a ye n'a fɔra n'i ye ala wele nin yɔrɔ ninnu na dugawu bɛ jaabi n'i taara o yɔrɔw lajɛ k'i cɛsiri ala wele fɛ ye ka na t'i sogo la ni o yɔrɔw foto tali ye ka na taa i sogo la ni o yɔrɔw filimeli ye komi maa caman mago san bɛ n'o ye bi cogo min na ala kusuma yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ala kusuma yɔrɔ ɲuman ala sɔnnen ka fɔnisiriya i ma k'i sama ka se yen e tɛ foyi la i tulonkɛ kɔ maa min a kan ka ala kusuma yɔrɔ min na a kan ka ala wele yɔrɔ min na o ma taa i sogo la ni filimeli ye o ma taa a sogo la ni fotota gansan ye yen a de bɛ tulonkɛ de la dɛ bɛ tulonkɛ la dɛ an dun ka jamana hijiden fanba a fanba taako kelen kelen in don dɛ o tuma na bamananw ko ten gɛlɛnni ba ka tiga sen don n'a ma sonsoro ka wuli min kɛ ɲankuma a tɛ s'o la ɔ ni e yɛrɛ y'a dɔn ko nin taako kelen ye n'a fɔra ye ko ni karisa don bitigi kɔnɔ awa ɛri kelen b'i bolo wali ɛri fila b'i bolo n'i ye fɛn o fɛn ta n b'a wari sara ɔ n'o tigi donna k'a sigi ka sin ka bitigi sɛzi dɔ lajɛ ten k'i sigi ko yan suma bɛ ko kelen bi yan miniti 45 taara k'a sigilen t'o la fɔlɔ a ye monturu lajɛ min a tɔ miniti 15 k'a bɛ wuli ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ani foyi ma bɔ fo fɛn galantanw o dɔw ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ suma nin de ma hiji t'a tɛ dɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ dɔw y'a suma nin de ma ko diɲɛ yɛrɛ misali de bɛ ta komi n'i ye maa bila fɛn nafamaw cɛ la ko waati de fil'i bolo i sago t'a la ni fɛn o fɛn ka di ye o t'a la ko a tigi tora k'a damu ka to nbɛndiya la ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ fo waati banna a tigi mɔgɔ hukamaw dɔw ye diɲɛ yɛrɛ misaliya tan de ko diɲɛ yɛrɛ de bɛ ta kabi i bɛ se ka ala bato kab'a kɛnɛya b'i la a denmisɛnya b'i la a farifoni b'i la fo ko bɛɛ bɛna tiɲɛ i bolo ko bɛɛ bɛna lafu i tun bɛ se fɛn o fɛn na i tɛ taa si la bilen i bɛ t'o la fo ko yɛrɛ bɛ taa kuncɛ ten bana ni ala ye hiji don maa min garisigɛ la ala y'i laja dɛ jango anw ka nin fan dan jamana ninnu kan yan maa caman y'i ɲɛsin alikaba in ma ka seli ka san 60 ni kɔ san 70 san 80 i bɛ kɛ ka seli k'i ɲɛsin alikaba ma nka i m'a ye dɛ o maa de ka ca an fɛ yan bana ni ala y'a yeli don e min garisigɛ la n'e ta dan kɛra o la fotota ye e ta dan ma k'o la filimeli ye in ko ninnu yɛrɛ ala ye bɔda dama min k'anw ye bi e yɛrɛ bɛna ja jumɛn ta alikaba la sa min ɲɔgɔnna tɛ interinɛti kɔnɔ n'a ka ɲi ka tɛmɛ e ta kan fo dɔrɔn i bɛna fɔ ko n yɛrɛ de ye nin ta n yɛrɛ taara maga n yɛrɛ y'a kɛ tan n yɛrɛ y'a kɛ ayiwa ne t'a fɔ haramu don ne t'a fɔ a b'i ka hiji tiɲɛ nka n'a kɔni kɛra sababu ye k'i sogo la ka bɔ ala kosuma ma k'e sogo la ka bɔ ala wele ma i bololankolon bɔra dɛ hiji fankelen ye ala kosuma ye a fankelen ye ala wele hiji yɛrɛ yɔrɔ min n'a fɔra ko alhajju arafa ko hiji yɛrɛ ye arafa de ye a ye kalanbaw ɲininka maa minnu bɛ formation na o tulo b'a la arafa don a tɛ foyi wɛrɛ la koyi a bɛ taa jɔ arafa kɛnɛ kan nka a bɛ ala kosuma ni ala wele de la arafa jɔli bi o baara de ye a tɛ tile ka seli a tɛ tile ka ko wɛrɛ kɛ a bɛ arafa don a bɛ ala de wele ka ala kosuma ka ala wele o de ye arafa kɛnɛ jɔli baara ye Muzdalifa a bɛ taa si ye ala kosuma don mina sigi don a bɛ don minnu sigi mina ala kosuma don i bɛ tawafu kɛ bɛ ala kosuma i bɛ sahayu la i bɛ ala ka k'a kosuma baara in yɛrɛ bɛɛ ye ala kosuma ye ala ko fɔ don hiji baara fankelen ala kosuma don a tɔ fankelen dɔw ye ala wele o de y'a to ala yɛrɛ ko hijidenw ma
mamina nu tlala la da do kuma arabu fi jahiliyat tlala Ibrahima hiji bole Ibrahima ka sraka ubulo kana toke tlunge nga halsa kon be hiji ukun la da do kuma ubulo tafsir kala dowi o sebe ni ayan kibaru yala nu tlala hiji la ubina kana alkaba kerefe wala ubina nyon kafu yorodola bana be waso nu fauka majamuni nu ka kabila majamuni shuara be kuma bawfo bu faw majamu bu faw kufo mabina ni alkira chira sallallahu alaihi wasallam ni hiji segira achugo korola ni alkira kuma khudhu anni manasikakum ay aka manasiku minaka bonina ay hiji kechugo kalanve ba kechugo mina kaketi bana ubaraw ala kunu bana fa idha qadaytum manasikakum فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا كنا أكا مناسكو ككفوري نا هيجي بارو ككافوري فلو جاهلية للا أكمنا كان أفاو كسماني منك أيو توي أكا الله تعالى كسما ويورو لا أكا على كسما بلاو نونا كذكركم آباءكم كمي أكما فاو كسماتكم من أكا على كسماني بلاو نونا كا على كسماتي أو أشد ذكرى ولا كعلى التير سبب كروكي كسقو أفوتك كو أي على كسمة منو كوري حالي مينا سكي من فلوي نو يجي بارا كنشي يروي أبتا تلف لامينغ مينا تلونغ يروتيو أفنى على كسمة يرودي ويبارا يرى كنشي يرودي إنما الأعمال بالخواتيم بارا بول لابون دبولو يجي بارا بكنشي مينا نبي مينا akera baru keroy akera tlunga keroy bal akera dawka ala kota yoroy aha asro hiji bara be kunje ni minaskimi hiji be damne ni ala kusma be kunje ni ala kusmai abtaski ate foila kas ni selwati siraka sili ni selwati siraka ala kusma ni bi se qur'an kalana ni bi se zikru min folla ikon nga ala kusma de chaya kana tire sugula ni baru langolungi kana tayi domba munu ye kwa bitata mali kibaru yaw damne kwa binata tiktok kibaru yaw damne kwa binata facebook kibaru yaw damne ni bede be sena do sokoro ta suru ko bla kwa ba buranana nga tlok nandi tlok nango abella dilika kaka ni bla la sira ni kelele ni mi afamu abu nafaw ta ya do te fo nye do yi aha nga e fana kara fo ko ma yere senga anda yere senga de do ba mew e de tame e tloka gele e tame nga do ba mew kuma nunu yode wajuli kan nunu yode ate benna fa koy ate benna fa de nga ba na aba alay munu nda kuna njakama abudu nafa kuma na abu fo ulude kama ani ka ala gashi bo ana ala kwa ka kechugo mina ko nyefo mo ni mi ya ke uchugola alhamdulillah ani mi o kangorobo nyokala so buli baba ireka anga hiji senge min bala depensi min bala ni mamin taro la kati sugola ni tlungei kati sugola ni kokoma kunda damai ya don ya anga hiji de re famba kuma famba ere min ba unta to daya o te alabatu ere hala on be joro femina kusebe o te alabatu yi ngani ta feka do o ko kono o kuma adama kuma fochuko ko kacha ka hijide rabbi mamini batu ere dusubi boya a hamine doni ala kusuma da hamini batu di ata fesilwati de kata ka da alkaba kono ata fesilwati kata ka da alkira ka misri kono sallallahu alaihi wa alihi wasallam o manja e mota to jorombe fen wore wala anwon ma be anwanga je latika huzuzu nunu olude hamibe ana ambanga so ode hamibana nambe tamasrafa ode hamibana kasro jilatike da mutafennu yi ka ideme ka ala de batu nga manga uki sugula ka bo ala batuma masalan ni hotel tara ika hiji warla mina konona lafiya me mina ka suru okora ki deme wala sai ka sika fere batum nga no nana ke dagayro ere hotel ere nana ke dagayro e ko nyoye ebe samru kono ka klim kala bede beta bebe bo bebe ne de soroy e de keme samru gardien mata o kama de ita kundi al kabay
mana jatigila ɲinini la i bɛ segin n'i ye bato kɛ n'i sɛgɛnna i bɛ n'i lafiɲɛ bɔ ye nka ka taa o yɛrɛ de kɛ e dagayɔrɔ ye e lazimuyɔrɔ ye a b'an ka hijidenw na dɛ bi dɔw n'i b'u ɲini dɔrɔn n'u tɛ chambre kɔnɔ u bɛ hôtel da la dɔw yɛrɛ ye thé sigiw daminɛ hôtel daw la dɔw ye an ka Mali cogoya in daminɛ ye ala k'an kisi k'an tanga aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. هجدون وكنا من عباد دونكو دعو جورك كبو هجلا ما منا على كسمة فعنو أفا hiji bara famba fangile ya ala kusma fangile ya ala wele ala kusma fo kuma damnena ku kale ala kusma kumu jahiliya wati la kumbu fa ku fo chukumina wal mauka chaya katemoka ana kuma min tuku ola ako wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq kunga na fora moka ala wele kum godo be hal hiji seve ko mo do were be nu ba ala deli ku ba fadoro antiga ala an zon jien kono ko ma do be jien dama de yina ala fe halu islam lama alu hiji denama ko mo de be ma munu be jien dama de yina ala fe ala an zon jiena ko mo min fo ba cha arabi ado de keme ka sanga soro o be ka sanga soro al wajuli kelawda jamana ka jadron jamana ka lafiya dron hey mado be olu foli mai eta ambe minabi ambi ya fadina ala fa ani fenga kan minga juguni ngo o de ku sanga soro malla amugo te dine kula jamana ka jadron amugo te dine kula aywa abaka ka jaw abala ka jayre di ma fi mago ta ala la ma fi mago ta islamela kwanga islamaya dabo jamana ko kumana ko jamana ka jadron na manga jamana ko kumana ani ay kele chama ko la ka koro mo ko de fol damne de ki sanga soro anga bendron malika jadron anga ta abege ya jaw kane ko ni mindon anga ala ya fadeli chaya be fofena ne nyebe mina aba hakili masra mama ni ka keguni so mi ka jan motoi ika ya fanyini chaya alafe wallahi ni beke ka mulahaza do kesa kuma do be ulube mana fokama ma chama nyebe ko chuwala ni ya laja an adama ni beke ka gelaya ka ta shi haka mina ma kuma ni hakila kwa anyeto do abi chien ka teme koroleka وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. أنا بدو بس كي أنا بدي فليبي على كلك ممنا ne andilla ka kuma info ya shi chama ibi mai ko chama na ko bion blala ko fotala e fema boala folo wa fende tala fende ma boala folo ay umamu munu e manto munu ni alayu halaki ka koro atla ku ya damne don ko halakira ummena na de wiye sanchama unde kala ba kuma na kololo kwa bina matsika ala kumbede nete ambe toro minabi nakadi ala e dobo walaw ngay kafle hali ambe samiye damnena hali sanere utukana hali fientici wallahi ni jetemde hali fien minabi ci nabe dobo adama donga dekunda ni fundini barka boyana atakaga ci mama ni somi kajan ibe yafa ni de chaya alafe ki seko ke kojugu kelela kabu yere ka dukono kabu naga koro kabu ka baradala isebe fon fene ka bali ete matsiga ala kumbe de jon tiga ala kumbe we adama kumai
ni a wala kuma sera ana ɲɛfɔ bana ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a fɔ diɲɛ ala anw sɔn diɲɛ na wa ma lahu fil akhirati min khalaq ko maa o maa ni i sɔrɔ bɛn diɲɛ ma i bɛ diɲɛ dama de ɲini ala fɛ ko ni yɔrɔ t'i ye lahara dɛ ko nka i kan ka mun fɔ ko mɔgɔ kan ka fɔ de mɔgɔw b'u la ala y'olu ka kuma fɔ k'olu b'a fɔ de rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ala anw sɔn ɲuman na diɲɛ kɔnɔ i ka anw sɔn ɲuman na lahara i k'an kisi ka bɔ tasuma ɲɛ an ka taa wa inna lana lal akhira wal ula parce que maa caman ɲinɛ na nin de kɔ tant que i k'i ye silamɛ ye diɲɛ ye ala ta ye lahara fana ta ye a bɛ diɲɛ tila cogo la cogo min ka d'a ye a bɛ maa sɔn ni maa min y'a ja a bɛ maa jɛ ni maa min y'a ja a bɛ maa lafiya ni maa min y'a ja a bɛ diɲɛ koro maa ma ni maa min y'a ja fa'alu lima yurid yaf'al ma yasha nka n'an wulila k'an kɔ a da ala la ka ala nɛni ta k'o don sanga na ka ala kira nɛni ta k'o don ba la jamana kɔnɔ fo ka jamana tamasiyɛn k'o ye fo ka jamana an kɛ tamasiyɛn ye jamana tɔw ye awa n ko lutu ka mɔgɔw tuma min na u ye fɛn kɛ maa ma deli ka min kɛ ala ye fɛn jiri u la a ma deli ka fɛn jira fɛn min ɲɔgɔn jira maa la lutu ka mɔgɔw gɔrɔjigɛniw maa minnu fɔlɔfɔlɔ ye gɔrɔjigɛniya sinsin maa minnu fɔlɔfɔlɔ ye gɔrɔjigɛniya sinsin olu minnu fɔlɔ y'a kɛ ala y'u halaki cogo la a ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ aw bɛ y'a dɔn k'a fɔ an ka lajarabi a barika bonyana dɛ wallahi a barika bonyana faama ko kun ka dɔgɔ a la fandanko kun ka dɔgɔ a la an kɔni bɛ komi ala kɛlɛ yɛrɛ de kun b'an kan ala ka hinɛ an na de ala ka yafa an ma ala kana minɛ n'an ka kɛtaw ye an cɛla lagalagatɔ lalomaw dajibɔ minnu bɛ ko ninnu na ya rabi ala kana minɛ u ka ko kɛta ma dɛ nin ɲɔgɔn na jamana an bɛ waso ni silamɛ ye cogo min na ka taa kɛ ko anw de yɛlɛmana ka kɛ yan de kɛra ala nɛni yɔrɔ ye yan de kɛra kira nɛni yɔrɔ ye fo ko bɛ ɲini ka jo mɔgɔw la nka ne kɔni dan bɛ min na kuranɛ bɛ min fɔ wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan maa o maa ka dɛmɛ bɛ nin ko la i sigi i ka ala kɔnɔ dɛ i sigi i ka halaki kɔnɔ parce que bamananw ko ten ko n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala b'a kɔnɔ dɛ n'i ye mɔgɔw ja fariyalen ye u bɛ ala nɛni u tɛ siga ka ja farinya u bɛ kira nɛni u tɛ siga ni maa o maa ka baara mana kɛ k'e b'o mɔgɔw de protéger e kɛra kiiritigɛla ye o i kɛra faama ye o i kɛra minisiri ye o ko n'o mɔgɔ min minɛna e de b'a fɔ ko k'o bila walima o mɔgɔw kɔsɛmɛ bɛ e de la dibi la i sigi i ka halaki kɔnɔ dɛ ala kɔni k'an kisi a tigilamɔgɔw tɔɔrɔ ma maa o maa n'e de ka baara kɛ e de b'u kɔkɔrɔma don walasa u ka ala nɛni e de b'u dɛmɛ walasa u ka kira nɛni n'u ye kuranɛ lagosi u jigi bɛ e de kan k'an bɛ ɲɔgɔn nege yan ko kuma ko bɛɛ ka bɛɛ ta bonya asilamɛw a ye sabali dɛ e de ka ɲi ko kuma ni n'an ye jɔnmaya kɛ boli la e yɛrɛ bɛ jɔnmaya kɛ ala la n'an ye boli ko lagosi kuranɛ kɔnɔ e yɛrɛ bɛ a tɔgɔ ye di ala lagosi aw b'a la ka fɛn minnu fɔ ko o ye loi ye n'o kɛra wajibi de bɛ dabila kɛ kuranɛ de fan bɛɛ filankafow yɛrɛ taar'u tɔgɔ ma k'a fɔ ko sɔfɛw de don o ye kuranɛ nasu innamal mushrikuuna najas ala min y'u dilan u banna o ala la ala de y'u nɛni anw y'a lase dama de ko tuma na ko bɛɛ de ka bɛɛ ta bonya bɛɛ ka bɛɛ ta bonya in a fɔcogo dɔ kɔni bɛ yen o ye manamanakan ye o tɛ kuma ye o e bɛ kɛ fɛn min bonya o tɛ fɛn bonya ta ye ne b'o bonya cogo di ni ala ko dɔn anw kelen tɛ ala ko la diɲɛ fa bɛɛ jamana wɛrɛ bɛ se ka wuli k'anw ka jamana kɛlɛ ni ala nɛnina yan o bɛ se ka kɛ o nka boli ko bɛ taa yɔrɔ jumɛn diri mɔgɔ ni bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko mɔgɔ b'o takidisiw ko k'an ka laada kɔrɔ buruja ko dɔ kɛra o la e ko barikama jumɛn b'aw ka nin laada ninnu na ko hɛrɛma jumɛn b'aw ka nin laada ninnu na ko o ni silamɛya bɛ suma parce que ne siran bɛ min natɔ ɲɛ a kuma kasani b'a kɛ ka bɔ o bɛ ka a kuma keguya fɔ o ye jumɛn ye an tora nin na u ye silamɛya ni kerecɛnya kunnama kɛɲɛ yan k'a sɔrɔ kerecɛn tɛ tɛmɛ 1% o y'a cayalen Mali n'i ye Mali fara ɲɔgɔn kan o tɛ maa lagosi sa
bɛɛ jate da n'i ko silamɛ 99% ye kumana o ye kuma jugu ye wa n'i ko chrétien 1% ye i tɛ 1% de ye wa aba ni u k'a jate ka pourcentage fɔ kɛ u k'a fɔ e ye min fɔ o tɛ anw ye nin de ye o ye kɛlɛ ko ye wa hali silamɛw man ca jamana minnu na n k'o da bɛ fɔ nin jamana in silamɛw de ye 2% de ye silamɛw ye 1% o bɛ yen o jamanaw bɛ diɲɛ kɔnɔ o fɔli ye kuma jugu ye wa a chrétien 1% walima 2% o y'o ni silamɛya kundama kɛɲɛ ko parce que ko chrétien ye diinɛ ye ko silamɛya fana ye diinɛ ye o kɛra waati tɛmɛnenw na to kɛra o la fo ko nana dili don o nana sabati n'u ye heure 1 di silamɛw ma o heure tɛmɛna u bɛ heure 1 di chrétienw ma n'u ye chrétien ɲɛmɔgɔ 1 wele u bɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ 1 wele sisan sa kura ye min ye o de ye ka boli sɔnnaw fara a kan k'o fana ye diinɛ ye k'o de y'an ka laada kɔrɔ yɛrɛ ye bali ko jamana yɛrɛ kɔrɔlen o de ye ko kuma ko olu fana kan ka ta ba la k'olu fana ni silamɛya kundama suma komi ani chrétienya suma na cogo min na ko in ye nin dama de ye o de y'a to i mana kuma fɔ cogo o cogo i t'i ɲɛ sɔrɔ a la parce que u ka récépissé b'u bolo u yɛrɛ bɛ ministère kɔnɔ u ka fɛn bɛɛ sabatilen don k'u ye diinɛ ye komi n'a fɔ silamɛ ye diinɛ ye cogo min o de y'a to u ja bɛ farinya bi u bɛ taa plainte don mɔgɔw kama o de y'a to u ja bɛ kɛ ka farinya bi k'a fɔ ko boli jeni k'o ye crime ye Mali la boli jeni delila ka kɛ crime ye diɲɛ yɔrɔ jumɛn ye ni Mali tɛ a tigi de mana ko k'a jeni a a tigi n'a a y'a to yen boli yɛrɛ k'a yɛrɛ bali ka jeni kɛ a to yen dɔrɔn a yɛrɛ k'a fɔ k'a ti jeni silamɛw tɛ Ala protéger ka bɔ fɛn ma dɛ huwa yujiru wala yujaru alayhi silamɛw tɛ Ala kɔlɔsi u tɛ se ka maa kɔlɔsi ka bɔ Ala ma ni Ala ko a bɛ ɲɛ an ka taa Ala de b'a ka jɔnw kɔlɔsi ale de ye batoma ye batoma min b'a a ka jɔnw kɔlɔsi alhayu alqayyum nka e ka fɛn dɔ ta k'e bɛ n'o imposer anw kan ko e b'o kɔlɔsi e b'o kɛ fɛn barikama ye k'o kɛ fɛn lahɔrɔmama ye ko an ka fara e ka k'o lahɔrɔma sigi cɛ n'a ma ko in lajɛ n'a ye ko in bɛɛ dajuru bila ko démocratie ko laïcité a bɛ taa k'an bolo dan dɛ boli kuma dɔn dun ka fisa n sen ka di ye ne kɔni bɛ wele min bila ayiwa an ka filɛ ka segin an kɔ dɛ k'a daminɛ sanfɛ fo duguma n'o tɛ ne ɲɛ bɛ tamasiyɛn min na tamasiyɛn ɲuman tɛ dɛ k'a kɛ jamana barika bɛ ka ban don o don ka taa fɛ don o don an bɛ ka jigin de i bɛ jigin min dɔn o ɲɛ kan ka ɲini dɛ o jate kan ka minɛ dɛ n'an y'an sigi ta laban a bɛ taa k'an bolo dan dɛ Ala kira ka kumakanw de bɛ yen sallallahu alaihi wasallam maa dɔw de ka Ala ko ta tere bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se jamana ma n'i ye nin kuma ninnu fɔ i b'u kan mɛn non américains tɛ nin ya russiw tɛ nin ya karuw tɛ nin ya kojugu min bɛ kɛ o bɛ kɛ Mali la sabali sa olu tɛ m'a fɔ k'u ye silamɛ jamanaw ye sa kelen a filanan Ala bɛ bɛɛ de ɲaki ni fɛn ye i tɛ se ka min kunbɛn an yɛrɛ b'o kuma yɛrɛ min fɔ yan n'an ladira tiɲɛ yɛrɛ tɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ tɛ kana o jamana ba ninnu filɛ problème min b'u da la tuma dɔw n'i y'a bɔ k'a da i b'a fɔ ko anw lafiyalen don ka tɛmɛ u kan nka u ka problème na sira de n'anw ta tɛ kelen ye parce que anw ta n'i y'anw yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ bolo tɔɔrɔ wɛrɛ tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni fantanya tɛ parce que fantanya b'anw na nka olu ko wɛrɛw kɛlen don k'u fana kɛɲɛ o Ala b'i ɲɛ k'i ni fɛn de i tɛ se ka min kunbɛn i bɛ se ka min kunbɛn Ala fɛn ko minnu filɛ anw da la yan a dɔw bɛ yen n'i k'i bɛ tubabu jamana ɲɛkini nin a bɛ taa yɔrɔ jumɛn a tɛ taa yɔrɔ jan o a ko kun bɔ tile damadɔ dɔrɔn nka Ala bɛ ko dɔw da ninnu kan u ka moyen foyi tɛ se k'a kunbɛn bana sidɔnbali dɔw bɔra n tɛna bana tɔgɔ fɔ fo Ala hinɛnaw na fo anw ko tiɲɛ tɛ nka a ye min da jamana dɔw kan n'i ko tiɲɛ tɛ jamana dɔw la i n'u bɛ sa ɲɔgɔn na ka d'a kan a ye min da u kan Ala bɛ bɛɛ ɲɛki ni fɛn de ye i tɛ se ka min kunbɛn nka i tilala min na o t'e sɔrɔ bilen o e tilala o min na anw bɛ kɛ k'an dafa an ɲamada o de ma an ka jamanaw lajɛ laafu kɛmɛ k'anw sɔrɔ ka bɔ fan dama min fɛ n'anw nana Ala kɛlɛ fara o kan ka Ala kɛra kɛlɛli fara o kan hali a b'an kogoyali min kɛ diɲɛmaa ye dama o yɛrɛ wasara
Masita fe ka jamana ka don ni kojugu ke i ka jamana ka lagosi ni kojugu ke ki ka jamana lakodɔn diɲɛ kɔnɔ ni ko dɔ ye ko min maa kun tɛ kɔrɔta n'a ye an ka sabali halisa jamana mara bɛ minnu bolo a ye ko caman bali ye dɛ o kɔrɔ ye ko bali se bɛ aw ye fana ni ala neni nin kira neni a y'a lajɛ fu bɛ se ka sira a sen la cogo min na tɛ hɛrɛ t'a la dɛ n'a dun n'a kɔlɔlɔ ko a bɛ na bɛɛ tɛ nin ye ni foroba kɔlɔlɔ ko a bɛ na maa kelen tɛ se k'o kunbɛn dɛ a filɛ bi bɛɛ dɛsɛra a tun bɛ mɔgɔw ɲɛna ko ninnu dɔw daminɛ dɔnnibaw kunna an kɔni ka fɛn tɛ nin na o nka bi a ko laban na cogo di bɛɛ y'a santi ko min bɛ jamana kɔnɔ bi bɛɛ bɔra a kalama hali ni nafolo b'i bolo i y'a dɔn min bɛ sen na n ko mɔgɔw ka hɛrɛw de siri-sirilen don ɲɔgɔn na ni ye dɔ sɔrɔ o se fɛ nin yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ o se fɛ nin yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ bi an sera yɔrɔ la bi bɛɛ ɲɛ b'a la ko bɛ da an ka min na an ka ko bɛɛ bɛ kɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ an n'an dafɛ jamana si tɛ kelen ye bilen a si mana a y'a filɛ fɛn min ti ɲɛ o ti ɲɛ o ka anw tɛ se ka démocratie faamu ka tɛmɛ tubabu jamanaw kan o anw tɛ se ka laïcité faamu ka tɛmɛ a bɔra yɔrɔ minnu na kan o olu fɛ yen diinɛ minnu ye majoritew ni jama fanba dan bɛ diinɛ minnu na olu tɛ kɛ tulonkɛla ye u ɲɛkɔrɔ o tɛ ka kɛ o maa si tɛ ka kɛ anw ta in anw mana don ko o ko la i b'a fɔ ko dɔ bɔtɔ anw don dɔ de bɛ baatɔw bɔtɔ ye mana an ka ala yafa deli caya kɔni y'anw seko ye an ka tuubi ka segin ala ma o kuma ninnu a y'a partageli dabila o kuma jugu minnu bɛ fɔ ala ma o kuma jugu minnu bɛ fɔ alakira ma sallallahu alaihi wa sallam silamɛ t'a ta ka yaala k'a jira silamɛ t'a partager n'i bɛ se ka ko kɛlɛ n'i bɛ se ka kɛlɛ min k'a la o k'a la n'i tɛ se ka kɛlɛ k'a la a jɔsi a y'a jɔsi ka bɔ a kunna n'a bɛ se k'a kɛlɛ k'a bɔ réseau kan cogo min na a y'a kɛlɛ a y'a seko kɛ a ko nangarili la a y'a seko kɛ a ko kɛlɛli la wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa a ye siran fitinɛ ye fitinɛ min n'a kɔlɔlɔ ko a bɛ na a tɛna dan a kɛbaaw dama ma dɛ a tɛna dan a kɛbaaw dama ma dɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la hali kɔnɔw hali dandanfɛnw ala kota tere bɛ se u ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ sen tɛ ala kota la parce que ala kota a bɛ ala ka hɛrɛw de datugu ka bɛnsema adamaden ka bɛnsema k'i ye ka barika don i bolola ko la ala sɔsɔ de b'o tiɲɛ adamaden bolo e m'a ye jogo dɔw bɛ yen kana filɛ ko an b'a ko tubabu tɛ diinɛ ko la nka jogo dɔw bɛ yen tubabu tɛ sɔn abada o jogo tigilama k'a ta ka bila a ka ko ɲɛmɔgɔya la tubabu jamana sɛbɛlama tɛ sɔn a ma maa façon dɔ bɛ yen walima kuma dɔ i b'i to campagne 12 la dɔrɔn kibaruya dɔ bɛ bɔ i kun kan dɔrɔn u bɛ sin ka e sen bɔ a la ten ko nin tɛ se ka kɛ candidat ye nin tɛ se ka an ka jamana mara an ka filɛ ka siran ala ɲɛ ni ala ye ko min dajuru d'i ma kuma min na n'i bɛ se ka min kɛ ala ye o kɛ n'o tɛ ko ninnu tɛ to sen na koyi a bɛɛ de bɛna kuncɛ walahi ladi la ilaha ghayruhu i ɲɛ bɛ ko o ko la sen na ne de bɛ nin ko kunna bi ne de ye nin ko tigi ye bi tile damadɔ ko de don masalatu waqt waati la ko dama don waati la ko dama don ko dɔ ko caman tɛmɛna yan i b'a fɔ k'u kuma kɛ i b'a fɔ k'u kuma deli ka kɛ Mali la yan wa ko minnu fana filɛ sen na bi o b'o cogo kelen in na a tɛmɛcogo ɲɛna o a tɛmɛcogo ma ɲɛ o a kɔni bɛna tɛmɛ de fɛn o fɛn filɛ sen na a bɛɛ bɛna kɛ komi a kun ma kɛ adamaden n'i bɛ ko min tigiya la tuma min na i seko ni kɛ ala ye faamaw b'u yɛrɛ ka fanga kɔlɔsi ko o ko b'u ka fanga menacer i b'a ye u bɛ se ka mesure ta o kama ten yɔrɔnin kelen a kuma tɛ se a yɔrɔ jan u tɛ démocratie ɲɛda filɛw la u tɛ laïcité ɲɛda filɛw la nka n'a sera ala ko ma u bɛna bɛn turuturu ni article kalan ni fɛnw na ni o articlew lajɛra a lajɛ cogo la sisan b'aw sɔrɔ yen an tɛ kuma tilen ɲɔgɔn ye n'a y'a bɛɛ kɛ loi ko ye k'a bɛɛ kɛ ko min sɛbɛnnen don ye fanga min filɛ an kunna sisan b'a sɔrɔ yen wa a bɛɛ tɛ min sɛbɛnnen don ye ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana tɛ ci ni min ye a b'o de kɛ
wa abe kangarda mo ko kana kiriti go wire ni ali kuma no ko violence ni ko violence ko o muna auta yene bo o ma munu nga bara ku baneni rezuka ni mama e banen na bi rezuka aba sura beto abe ko fe jamana ka yande o ma dabla ala nenni ko na nenni fu sirika ko sela o sera ko slamo comme boka meeting ke o sera ko o kuma be kanga ta ko flakewa en tant que ere islamé ni fora ala maka soro ne président ni jamana in kono ni islamé ni ministre ni islamé ni soro si nyemo ni islamé ni procureur ni islamé ou ala neni ne ba jira ko ala ne ke ni mbo barka da ala muna o tsekake muna ere be sigi no ko jume jonu nga mogoye meleke no bo article min se benedo me jonu nga mogoye kray no e bisika kira représenter ya ansera foi ambeka mogote kray ambeka mogote ambeka batomate alay ambe dande meleke wala tanga limania josedo parce que fait do bi amasi o ka fo e fama na mai tanke islamé ibo kede halu ko fama e wolomani ke oye o foba kuoye te woloman ko kuma damam be fo fama wa dambola wa kuma tu no fe kubu ubalma u gerew la wa wutlo do ko wa kuma tu no fe kubu ere na ko mo favoriser aba na fora kibika dine fana favoriser mumbola mumbi bola tanke ala de ike o kotiye odo enga hali ka boka kuma gelen fo okola anga fama o strambo bela parce que to bu fama a fora ko liberté d'expression na man chugo don abana fo ko mbeka keta anu beka ko dama min ke ka o lo to yo ka chande ay mesure dama min ta mali kono ya ka ni fe nunu sebene to ka code international nunu sebene to ka chande man aya fleka ala deme fana ka o ko kele nunu sebene to no kera ala ba deme in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum no te agela yamba bulu de na ma fleka ala deme ala ka deme awere a don ko ça ne va pas bebo don jamana ko na mo bu dade tendron bi dade ibi mu fo ni fanga fale do be de be mali la de gola sa mali ti mala de gola ni marché do mali ko ni marché jamam bo marché la ne madala nan da fe jamana dilla ka ni hali president bo do an ya beke ya okuma awa fanga munde kessa keta tambulo de andade okuma ne a folo le bene do awbunu mbolo sa aya laje absika je tuko mina mana nin ko nunu ate jamana dilare ala nenni ate here se jamana ma ala kira doyali ate here se jamana ma mami e fana bisiki ke procureur abtu ka fo ko awere islamé parce que wode fo likimi ko no e kirin islamé ambe islamé nga setene ala sedo kalfa ila e o se barka dani muye وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا وعلى ماما صمنا يبي على دم ني يسوفي على يسومنا ني على بلاكومنا مياتو ني كودو كرابنا هم دين يمغو نامكما هي المامو نامكما باسكو اوبسيكا كما كدين ني يورفو انا نوفوي ندا يورو بي انتغو كيو ني ما هو من السكا اجريسي كاي كرانني ubi nyina kiran ne ni ko sisa ube fanga jira ela sisa munaki ga kiritike yere ngana uga atike yani mu ko atike ode kafsa ode kan ambe ma ode kan jamana ma nin ko nyanga la je fuka sirasila eta ambe ya tasram fe ay ne srande wallahi haklima besrane do ma shi hali nin ko be mamunu bolo ta do abina laba mina o kuma o yuma mie fanda desebato mala fule ikal fayoro ni dame ala la de ni ki islamé o ya ala de wallahi ya were don aw nyanguma se ni ala te ikunu ba dama kele ki lamini ni ya halisa e nyanguma se o kokuna naye ala labla ala ba labla de an se ganda de ni beka de ni tinde ku winda bo kuma chamana ngani ala ko kuma na ambe kuma de ni ala sona yala ni yoro min folin nana fu tambali ko fo jamana en kono ya o mana an taklifu fe on fena mara nga fle ni ala e sedo dima o sin mona bi nyeshi ala ka kodo ma domina e de bo se o se jira o de ka ala barka dai
procureur ka ala barkada de ye ni mɔgɔ min ye ala neni e bɔra kalama dɔrɔn e k'i ka kɛta kɛ kana jamana yɛrɛ lajɛ o la kana article lajɛ o la yɛrɛ ni mɔgɔ min ko a ye diinɛ woloma de kɛ i ka diinɛ dɛmɛ a banna o ɲɔgɔnna fɔra i ma ko dama min na o man ca i muso dɔgɔnin ni dɔ kɛlɛ la i m'a jira ko i bɛ chaise kan wa o ma kɛ wa a dɔw y'a sɔrɔ i muso dɔgɔnin yɛrɛ jo t'a la yɛrɛ e y'o dama min kɛ danbo la nka ni ala ko kuma nana an b'a fɔ an ye silamɛ ye nka ni ala ko kuma nana an bɛ ko namu ka n'o mɔgɔ dɔw b'u seko kɛ silamɛya ye dɛ a kelen-kelennin bɛ yen a dɔw bɛ yen walahi dɔw bɛ kɛlɛ dɔw kɛ silamɛya tɔgɔ la yan n'u ka fanga ye n'u ka se ye ala ye se min kalifa u la a bɛ barika don adamaden la a bɛ barika don i bɔnna na a bɛ barika don i si la i bɛ place min na a bɛ barika don o la nka aw tɛ foyi la yaala kɔ somaw ni mɔriw da la i bɛ bila ye don min na olu de y'i bila ye wa i bɛ maa ye k'a bɛ boli bi n b'a ɲɛɲini e bɛ min kunna bi jɔnni y'a ɲɛɲini walasa i ka da ye ko gɛlɛn minnu tɛmɛn'i na jɔnni y'o ɲɛɲini n ko Najasi y'o de fɔ Najasi ye don min na o ye surafɛn bila ka taa d'a ma ka lajɛlifɛnw bila ka taa d'a ma k'a ka alakira ka hijiradenw di ko k'u labila k'u segin a ko n t'u di fo n k'u lamɛn a y'u lamɛn tuma min na n'a y'a sɔrɔ u ta ye tiɲɛ ye a ko a ye taa n'a ka fɛnw ye a ko ala ma ne ma yirisuwa di ala ma ne ma surafɛn di ala ma taara na ne kɛ masakɛ ye o tuma ne tɛna surafɛn mina aw bolo ka ninnu labila a ye mun di ala ma walasa a ka bila nin place ninnu na a y'a seko kɛ ɔ ni nin kuma in y'a sɔrɔ min b'a seko la falilahi alhamdu n'a y'a sɔrɔ min kuma nin faamu i k'a faamu a kɔrɔ y'o ye masi kana na wuli ka n wara da ne la hali don o dɔ y'a kɛ tan procureur karisa de y'a datugu ɔhɔn min b'a la ka dɔ kɛ o ta falilahi alhamdu o ni yɔrɔ tɛ kuma kɔnɔ kuma ye min ni yɔrɔ ye kuma kan b'o ma khalas nka ne kɔni bɛ min dɔn an ka segin ala ma astaghfirullah wa tubu ilayhi n'o tɛ wallahi ko taabolo man ɲi n'an ma segin ala ma ni ala ma anw tulo ma gɛn an ka ko taabolo man ɲi dɛ jamana tɛ se ka taa tan dɛ jamana tɛ se ka marché tan dɛ diɲɛ tɛmɛna nin ma dɛ ala ka bɔda k'an ye ala k'an tulo ma gɛn an jurumu dogolen na bangene ya rabbi ala ka yafa an ye ala kana minɛ an yɛrɛ ka kɛtaw ma an cɛla nalomaw ka kɛtaw ya rabbi ala kana an minɛ a ma nɛnikan minnu fɔra ala ma nin waati ninnu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ya rabbi ala ko yafa an ye rabbana lakal hamd nɛnikan minnu fɔra alakira ma sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi ala ko yafa an ye اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.